بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اجن كوكما بكما ما كوم بكما ما فون سو ما فلو amran so bakari ko ki ma kun ngoni ma kum tuma dola vita woyola de eni galon dari le makuma butani yele ni galon dari la ki dado kan galon dari le makuma obibe o kuma do la fene ki dado kan ko ay ni galon dari la makuma est ko obibe galon ga dai la ibe kuma ni galon dari la ibe kuma voilà ma be kuma mu bayin takale nya fa bi remene voilà du bamana lu ko kuma bi kuma ma kum fana bi kuma de ko ni ma kuma fana kuma ko kuma kadi kuma fana afo wati afo bagana afo yoro ko na temana ga na fatala ni ma kuma fo atema do ibe kuma muna ko chen bamana ko de ko kuma anafa bi fe sabala afo baga afo wati na afo yoro ko chen ani o yiki do kuma makum mani juma do le fo kuma do la ibe kuma mene bamana fana ko tien ibi tien do ko tien kadi ma sabade tien do côté o mo so tien ko ne kadi ma sabade follow join ma mi tien do ma mi tien fo ani ma mi tien mene ko tien do ko kadi ni sabade emle biele ma fe ko ayo ni sabala ma mi kuma tien do ma mi tien fo ani ma mi tien mene ko tiera ko ne kadi ni sabade tiera so na kali ka do sabade voilà okay otewa parce que ni iti tiefo itse ka tiefo le jogodi ka fo akara chogomi na ladriya la genial ka tiedo okorodi e way horanyade tiefora ere ya tiedo imi tugu ki filibina tiera kasa ninde tien o fana kadi tien ale ni tiefora ni tiedo na ka tiemne o fana kadi tien okay donc o saba mungo horanya ladriya ani klenia gama tiara to sabaya kuma ba mai donc ya famu otera mais uko jewoje ni galon doni tala ko ki faraka boje la jewo boje mandi ba non côté ni galon doni tala ko jewoje ni galon doni tala ko ki maboje la oje mandi chogoli e kala je dron jme ambi jela tuma dola ebi rebi galon fi doni ke pour que je kana jewo ah oui chembe tsika fo ni galon do tika fo wasa nya lim tsika ke o ko ko jewoje ni galon do ni tala e ko ki fraka bo jega voilà o ko lo ya famu parce que ambi sigi ke nyon tonyo de ami nyon toboto kiedo nyebi kiele me iba do na foro wat mi na bi chelige jela donc e bi ma ko kan o dewa tu vas donner va tirer il t'a faut jamale il va faut aya kasa yeni ke meni be ko karakara ma biche donc ibi ma ko wodo ko ni jewoje ni galon doni tala ko oje timesila voilà domodo oje e ko e de korofo domodo e sondo bi fo itita ibeta voilà itna me am karavele e ala ba ba fo nunu fo ne mandu e ma fie domodo voilà amma fo bismillah am bi do nyumene la bi tarata ko ba nyumene gara décembre kalo clé temps ani nani ko ba makaya bon nte date ni maîtriser de muso ay ngo ko ba yi parce que mali la ko ba ke tala dale ay fe make bi folo ngo ko ba shi make bi folo folo parce que bi ma ba o de afo choko yo o be hakli jigila choko ba do sanga bola de fil la kata ka sola ka fili o uta sanga fo de la donc fil la sola ka do ale de fe mune bi ko o tin mai ne mune ni ma ay akoma ko na la sanga fo la ko ay ko bitate yaye ko bitate yaye ko bitate yaye ko dona na tawla se ka ke ko bitate yaye wa foto won mai wa foto won mai ko bitate yaye donc ko kuma be hakli ko de la ko voilà donc ya va ko non ko bitate yaye o ko abenali tamasale ma fa tamasale folo voilà amada min le sort ko di le sort ale kuma na feminka o de ye jamanja fanga nyamoko colonel Assimi Goïta fukata se shugel kukala maigama hukoni mabao mali mabao koni nyoe mabao kufole jumendo sigida ula bela jele ka te tanga konbe mununka munun makan olula meleno
o koni olu e ɲɔgɔn ye wasa cɛmancɛ fanga ye a bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na l'essor ale ka laseli o ye nin ye a yira k'a fɔ ko CEDEAO mɔgɔw kɔni ka ɲɔgɔnlajɛba min kɔni kɛra kari tɛmɛnen ye olu kɔni ka ɲɔgɔnlajɛba in senfɛ bɔlɔsigi kɔni bolila min bɛ tali kɛ Mali ale kalata olu bɛ se ka kɛ cogo min na CEDEAO mɔgɔw ka ɲɔgɔnlajɛ kɔni senfɛ ko u da tura o la Essor ale ka laseli o ye ne hali bi an to Essor kɔnɔna na an b'a Essor kɔni saloni farikolo ɲɛnajɛ ta fanfɛla la yira k'a fɔ ko joliba ase ko o fanga kɔni ka girin ni LCBA ye championnat national hukumu o kɔnɔna na Essor ale ka laseli o ye ne Nouvelle Horizon ka laseli ye jumɛn Nouvelle Horizon ale kumana fɛn min kan o de ye ko école karamɔgɔw olu kɔni ye baara bila sɛbɛn dɔw kɔni bila cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔw kɔni kɔrɔ y'a yira k'a fɔ ko ni u ka laɲiniw kɔni ma sabati sani janvier kalo tile 4 natɔ kɔni cɛ ko u kɔni bɛna taa tile 5 baara bila o kɔni na Nouvelle Horizon ale ka laseli o ye nin ye on bɛ taa ni Nouvelle Horizon ye hali bi yira k'a fɔ an bɛ cɛmancɛ fanga min ni an b'o o kɔnɔna na ko an bɛ wagati min na ko sisan ko gɛlɛya kɔni bɛ u kan ka sabu kɛ CEDEAO kɔni kɛn bɛ ka maa dɔw kɔni ɲangi o tɛmɛnɔgɔ ka bɔ yen nɔ Union européenne ale kɔni a yira k'a fɔ ko janvier kalo tile fɔlɔ natɔ n'o bɛ 1er janvier 2022 ma ko ni o kɔni sera ka sɔrɔ yɛlɛma kɔni ma don a la ko olu kɔni bɛna CEDEAO mɔgɔw ye ɲangili ta ka ɲɛsin maa 149 minnu ma k'olu fana kɔni bɛna ɲangili ta ka ɲɛsin o ma kofɔli olu ma Union européenne ka ɲangili bɛ tali kɛ fɛn jumɛn de la ko musaka kɔni tɛ se ka bɔ kɔfɛ espace Union européenne fansila ka di ni mɔgɔ kofɔliw ma walima u ka cakɛda kofɔli olu ma Union européenne ale ka laseli ye nin ye ka bɔ Nouvelle Horizon o kɔnɔna na hali bi an bɛ to Nouvelle Horizon o kɔnɔna na sema mɔgɔw ni olu kɔni ye maa maramafɛntigiw ye Mali kɔrɔ yan fan fɛ olu y'a yira k'a fɔ ko bɛn ale ni kelenya bolonɔbila sɛbɛn min kɔni kɛra a la ko olu kɔni bɛ u yɛrɛ minɛ a waleyali la fɔlɔ fo sɛgɛsɛgɛli kɔni ka kɛ sɛgɛsɛgɛli bɛ tali kɛ fɛn jumɛn de la u ka ɲɛmaa dɔ ni o ye Sidi Ibrahima Olu Sidate ko ale kɔni bɔnɛna ani na ko o hukumu kɔnɔna na bɛn ale ni kelenya bolonɔbila sɛbɛn waleyali ko olu bɛ u yɛrɛ minɛ o la wasa ni assassinat min kɛlen filɛ nin ye sani a ko kɔni a ka ɲɛdɔn cogo min na olu y'an ka mɔgɔ caman fa n'u ko an bɛɛ b'a bɛ ɲini est-ce que bɛnkan bɛ taa ɲɛfɛ fɔ ka sabali le reporter ale kumana fɛn min kan o de ye ko Bukaderi Doumbia ni ale tali kɛ directeur général du commerce ye ale kɔni kumana fɛn min kan o de ye jamana ɲɛmɔgɔ kɔni ye sariya min ta ni an ka balo kɔni tɛ taa feere kɔfɛ bilen ale y'a yira k'a fɔ ko ni wale min kɔni kɛlen filɛ n'o ye ko wale kɔni kɛra ko a ɲɛna ka sabu kɛ ko a kɔni bɛna kɛ sababu ye wasa baloko gɛlɛya o kana se ka na an bɛ wagati min na i ko sisan ka sabu kɛ ko récolte tɛmɛnenw kɔni ko olu ma ɲɛ ko lakanabaliya nɔ bɛ o la ko de hukumu kɔnɔna na jamana ɲɛmɔgɔ kɔni ni sariya kofɔlen kɔni ta ko balo kana taa feere kɔfɛ k'a kɛ kun de ye sa maliyɛnw olu bɛ se ka balo sɔrɔ i n'a fɔ a laɲininen don cogo min na reporter ale ka laseli o ye nin ye hali bi an bɛ to ni reporter ye sisan an bɛ taa kulu min bɛ yen ni o bɛ fɔ ma ko parti crèche faso ɲɛta ni o ɲɛmaa yɛrɛ Mahamana Mariko ye ale y'a yira k'a fɔ ko cɛmancɛ fanga mɔgɔw kɔni bɛ baara min kɔni na o ye politique ta fanfɛla la k'u bɛ se ka camanba kɔni fara a kan reporter ale ka laseli o ye nin l'indicateur de renouveau ale ka laseli ye jumɛn ye bisɔgɔmada na indicateur de renouveau ale y'a yira k'a fɔ ko assise nationale a baaraw kɔni daminɛna ko nka ko politique tɔn ɲɛmaa caman kɔni y'a yira k'a fɔ ko a baara kɔni conclusion o tɛ bɛn mana kɛ minnu kan politique tɔn caman ɲɛmaa kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu ma jɛ ni a ye k'a sɔrɔ baara yɛrɛ kɔni daminɛna nka bɛn ma kɛ fɛn kan fɔlɔ nka dɔw y'a yira k'a fɔ ko bɛn bɛna kɛ min kan ko olu tɛna jɛ ni a ye indicateur du renouveau ale ka laseli o ye nin ye hali bi an bɛ to indicateur du renouveau ale kɔnɔna na yira k'a fɔ ko assise nationale kofɔli ni a baara kɔni bɛ sen na ko Mali kɔrɔ yan fan fɛ ale ni camancɛ fan fɛ ko a kɔni baaraw tɛ ka se ka kɛ ka i n'a fɔ a laɲininen don cogo min na hali bi ani indicateur du renouveau ale bɛ to ɲɔgɔn fɛ yira k'a fɔ ko CEDEAO mɔgɔw kɔni ka ɲɔgɔnlajɛba min kɔni kɛra kari tɛmɛnen ko sanction ciblée ni o ye maa dɔw kofɔlen don u fɛ ko o kɔni ko o bɛ to sen na an bɛ wagati min na i ko sisan indicateur du renouveau ale ka laseli o don indicateur de renouveau an k'o bila kɛrɛfɛ l'indépendant ale ye mun sɛbɛn
indépendant ale kumana ale fana kumana metalike ko réforme politique et institutionnelle assise koni ko abaraw koni damnena yera ka fo ko baraw koni damnena kasoro e mamunu dogbe munu e be alen kila bol no bla seben ka ko olu do nyinte alla fukata se e parti politique do fana be ko olu fana koni nyinte ni baraw ko fole ola indicateur indépendant ale kala seli oyeni ali bi amto indépendant ale konnana indépendant mana ko CEDEAO mo ka nyangeli ko temene ko ka boy no ko Union Européenne fena ko ni la selu ka kaira ka fo ko dona na tawla ni yela ma kon ma du tama fanga ko ni tabulo o la ko fena bina nyangeli ta ka nyashi CEDEAO ke me ka mamunu ko ni cible ko nyangeli bina ta ka nyashi o ma ko nyangeli rete dowre ko musaka ko ni tena se ka bo espace Union Européenne na ka di ni ma ko folo o ma wal ma chake da munu nyangeli no indépendant ale la selidu. Ewa, Nayo Bla, ambassadeur Kenny, le soir de Bamako, Bafo Bamako Oula. Soir de Bamako, allez, Kumana. Soir de Bamako, Kumana, Feminka, Odeye, ko kuludo koni kon sigira senga politiko ta fanfela la ko kulengoni ko sigira senga ko nga kabo aklima ko be talike femanila mami rani o ko no ye semasi nyama koro no isa ka ujimeni ale kon ko be ka ibeka ka fanga mo ko koni ka olu buruja ko am wakati na iko sisa ko isa ka ujim amni o mado koni frale no nyokonka krengrena mamunu jakon be akasum tafubo o la fokata se bokari terita mako isaka ujimnin mako folo no kon farla no nga ko ni fara no kulun ko ninko akonika akabo aklima soir de Bamako ale kala sedi oyeni ali bi amto soir de Bamako ale kon nana soir de Bamako aira ka foko ekol karamoko olu koni préavis koni bla chama chafanga olu nyama o koron olu koro préavis ko folo koni a déposera kunungo aira ka foko ukala nyini be anola ni oye article 39 wa lepseka wale a chugomina préavis ko folo koni aira ka foko na keme aleni mowa o grève o deke ni ukala nyini ni oma sabati ali biamto soir de Bamako konnana kame saloli kani mi unité kuna ful duma yera ka famu gatimna ko sisa kuna ful dilo olu koni dusuma kashilendo ka sabu ke magan kodeni ale kuye kuna ful dilo ka soba koni nyama kore ko ala koni ale ka kalfa mine ala kunungo ambe saloli kani amba fo ala ka hinala ala ka daros amin ya rabbi nyeta mbiko ibanye ale mo foi ke ale tara am bana fotagaliate o dondo bitaw Tortolo. Beni ka tour chede mu fo ko bitati ya hotel. Bitati ya. Suma tour bala duna me. Bitati ta lega. Voilà. Atike. On va tala. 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 Atike. Teke on tomatala. Tomatala. Jamais. Jamais. D'accord. E keni nyare. Odo ne yiliga marka ga jamuna. Te wane chama foi. Jamu yere ya Mali la jamu ye femba de enfer parce que mo me donne de jamu depuis ou la wale là que les Mandenka s'identifient par leur jamu depuis la wale depuis kata kay magan siseka kateme Sunjata Keita la kana se Mamadou Konaté Modibo Keita Soumangourou Kanté Samori Touré Babemba Chaba ayo Bakary Dian Koné nous avons façon nous jamu donc anga jamu le dolonde en fait nous jambu fora iboyoro ni chiabidon tu vas vous former les noms des familles dans les Mandingues comprendre les Mandingues là il y a 3 grands clans qui portent l'origine des mots qu'on appelle les jamu il y a les Soninké il y a les Malinké et les Bamana. Ya famu Soninke wodo ne ofuye Bamana kunune ya fo André bi Malinké bodon les Malinké qui viennent du Mandé comme Maniga voilà le Maniga kan fo o ka Bamana kan atlelenté comme antable fo chogomina ça veut dire que donc li ni o medron iba kambe donc Malinké et oui jamudo Keita bala Konaté bala. Konaté. Dambélé bala. Dambélé Bamana fait avec Oulu fait. Camara bala. Camara, on fait Bamana fait avec Maniga fait. Bon, né Mousro. N'gagné nous fait.
ko les noms de femmes ou les jamu de malenke de Mandé ko Badji comme tu entends Badji est uluka jamu Badji Dambele Damfaga Dansoro Danyoko Dumbia Jabate Kamara Jarasuba Jata Jomande Kangama Kamisoro Kante Kanute Keita Kiabu Koli Konate Konde Koroma Kuruma Kuite Kuyate Magasuba Mane Nomogo Sane Sonko Sumano Sisoko Traoré ani Conte Nusoro Magasuba maniga be Malika Malido Magasuba Dobe Oulié Oulvane Maniga voilà, il vient du Mandé. Il y a femme. Donc, l'un des Oulu Jamoué. Au lieu de t'avoir connu, peut-être chez nous, c'est Nigane. Nous fait, nous Jamou Moussoro, on beau fouiller. Voilà. Donc, Jamou Dobi Bamanana, Oulu Malinga ou fait. Malinga ni Bamanaga, Manadam Faral Fidin de Bouché, à Focho. Sinon, ni Bamanaga, mais il fait comme ça. Et puis, il concentre il va famille. Il va famille. Donc, Malibo Chocolat, Chia Benaka Jamoudo. Siguro ben jamudo mumbe ufe mais siguro do be ko ni a ulut lanje be fulade inafo dodo o wasulu ni wasulu ni mo mu ni silibete ni sangarete ni jallote ejmendo jakite era ma fo uluta bo wede o tewa ma fo yi ñaare kambe